Neti sanfɛ Bamako24. Yanga kunnafoniw ye bamanankan na. An balima lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn. Aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Jije Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye sira ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de bɛ bɛn bi kunnafoniw la sɔgɔtuma bi ye araba ye araba min n'a bɛnnen bɛ nazarasan kalo fɔlɔ janvier kalo don bi y'o tile 6 ye ka bɛn 2021 san ma farafigalo min n'i y'a sɔrɔ jate la n'ale san kalo 5nan ye an balada k'a fɔ bi ye o tile 22 ye. Hijira san 1442 sanudugo de bɛ kɛ Ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ an ka lakana tigilamaw olu ye wulikajɔ min n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra an balada k'a fɔ ntɛnɛndenw kana tarata fɛ o waleya min n'i y'a sɔrɔ o kɛra Somadugu o kɔni kɛlen bɛ mankan ye kunungo siratigɛw bɔra la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la. An ka jamana kɔnɔ na bi min bɛ tali ka Bundi Mopti marabolo kɔnɔ na wulikajɔ kɛba dɔw n'i y'a sɔrɔ o kɔni kɛra so ye ni ka se ka maa dɔw to kɔɲɔ na ka mugujugu fili u ka avion n'o kɛra so ye ni ka maa caman kɔni kasara nin na ka dɔw jɔngi o ko kɔni kɛlen bɛ mankanba ye bi o ko bɛ cogo jumɛn na kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi Yorosokaw fɛ yen wulikajɔ kɔni o kɛra i ka dɔn k'a fɔ sifinnakaw fɛ n'o ye denmisɛnnakaw ye waleyajugu kɛba dɔw tun bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o ye i ka dɔn k'a fɔ ka suna tigɛ bɔ b'anw ɲɛna zonw don bandiw ka se ka wulikajɔ kɛ ni ka tɛgɛ da dɔ kan o ko kɛra cogo jumɛn na kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛna ka kunnafoni la kunbaba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara na lasuma balimakɛ dɔw denkɛ fa Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ k'a ladan k'a fɔ an ka jamana kɔnɔ na min bɛ tali kɛ Somadugukaw fɛ yen Mopti marabolo kɔnɔ na wulikajɔ min n'i y'a sɔrɔ o kɛra ntɛnɛndon kana tarata fɛ o kɔni kɛra so ye n'i y'a sɔrɔ lakanaba maa 2 boɲango n'olu kɔni ka dɔn k'a fɔ lakanaba dɔw ye wulikajɔ kɛ ka maa 2 ni o ye donso maa 2 ye k'olu bɔnɛw ni na fɔ cogo la o min kɛra a kɔni kɛlen bɛ bi e ka dɔn daba wuli de ye wulikajɔ kɛra i ka dɔn k'a fɔ donsolakaw fɛ ka taa se sigidalamaw ma k'a fɔ ko donsow kɛ ko nin wulikajɔ ka ta ka ɲɛ solu ma lakana tigilabaw fɛ ko nin kɛli man kan nka maa dɔw ka fɔ la k'i ka dɔn ko bɛnkan dɔw de tun bɛ yen k'a fɔ ko marifa kɔni o kana ye maa si bolo yala yala la ko marifa dɔw yɛrɛ i ka dɔn k'a fɔ maa 2 min n'i y'a sɔrɔ olu bɔnɛnw ni na ko marifa dɔw yer'u bolo marifa minnu bɛ yen n'a kun kolo ka girin kosɛbɛ o ye lakana tigilamaw ka fɔ ye nka tigidalamaw ka fɔ la ko maa ninnu kun tɛ dɔwɛrɛ la dɛ yɛrɛ lakana ka ɲɛsin dugu ma k'i ka dɔn k'o de tun ye k'u tun b'o baara de la a kɔni kɛra i ka dɔn k'a fɔ tuma min na n'i y'a sɔrɔ n'o maa 2 bɔnɛnw ni na lakana tigilamaw fɛ dugulamɔgɔw ye wulikajɔ kɛ a ko kɔni a ma tulo tigɛ an b'a ladan k'a fɔ kunungo ko kura u tilala ka siratigɛw bɛɛ lajɛlen kɛ a yɔrɔw la maa caman ka fɔla bi ko ni wulikajɔ ma se ka kɛ joona joona ka se ka nin ɲɔgɔn faamuya minnu bɛ yen ka don lakana kɛbaw n'i ka dɔn k'a fɔ minnu bɛ yen n'olu ye marifa tigilamaw ye dugu kɔnɔna na k'a fɔ k'u bɛ yɛrɛ lakana ta ka ɲɛ su ka mara ma n'o ye donsolakaw ye ko ni nin ko in ma ɲini ji ɲamajɔlen na a dɔ bɛ de la i ka dɔn k'a fɔ basigibaliya ko a dili bɛ don ka taa fɛ kuma kɔrɔmɔrɔ tɛ dɔ ye wulikajɔ min bɛ sen na bi ko fɛɛrɛ ka tigɛ joona ka se ka nin baaraw ne k'a bila sen kan an ka lakana tigilama minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ waleya in kɛra olu fɛ olu ka fɔ la k'i ka dɔn ko lakanaba ninnu de tun bɔra Segu marabolo kɔnɔna na an b'a ladan k'a fɔ Farabugu o mara kɔnɔna na u kun tɛmɛtɔ la an b'a ladan k'a fɔ o yɔrɔ ninnu na k'i ka dɔn k'u ye nin marifatigi ninnu ye olu sigar'u la de k'o de kama ko nin wulikajɔ in taara olu fɛ ka ɲɛ s'u ma an b'a ladan k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min ko bi sɛgɛsɛgɛliw sigilen bɛ sen kan a ko yɛrɛ ye fɛn jumɛn de ye a bɔra yɔrɔ jumɛn de la ka se ka pɛrɛntigɛ da ko ka sango basigi o bɛ se ka cogo a yɔrɔw la cogo min na n'an bɔra yen an b'a ladan k'a fɔ Mopti marabolo kɔnɔna na yɔrɔ min n'o ye Bunti ye o kɔni kuma min i ka dɔn n'a cayalen bɛ kosɛbɛ kosɛbɛ an b'a ladan k'a fɔ min bɛ tali kɛ kari ka da ntɛnɛn na wulikajɔ kɛba dɔw an b'a ladan k'a fɔ n'o ye avion dɔ ye ko avion in de kɔni wulila ka na maaw sɔrɔ kɔɲɔ na avion boliba ale kɔni y'a kɔtɔrɔma bɔ k'a bɛɛ lajɛ o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ka sɔrɔ ka mugujugu kɛru ka ɲɛ s'u ma o kɔni kɛra sɔrɔ ye jatew la ko maa 20 bɛɛ lajɛlen kɔni kasarala nin na ka maa caman sɛbɛkɔrɔ jɔngi wa dɔw bɛ yen ko jɔngini yɛrɛ fɛ fo k'olu fan dɔw tigɛ ka b'u la an b'a ladan k'a fɔ tuma min na n'o kɛra dɔgɔnɔw ka kulun bɛ ni k'a fɔ fulaw ka kulun bɛ n'a bɛ wele ko tapitali pulaw olu ye tabali gosili min kɛ u y'a jira k'a fɔ u tɛna sɔn fiyewu ko nin ko in k'a ka bila ɲɛɲini bolo kan ko fo ka nin de sɛgɛsɛgɛ n'o tɛ olu tɛna sɔn fiyewu an b'a ladan k'a fɔ u ye tabali gosi wa bi yɛrɛ u kɛlen bɛ ka fara ɲɔgɔn kan dɔ laɲini bi k'a fɔ u bɛna kɛ ka ɲɛfɔli kɛ bi diɲɛma ɲɛkɔrɔ ko nin wulikajɔ min kɛra ka ɲɛsin maa minnu ma ko sigara kɔni t'a la ko maajugu tɛ bi maajugu tɛ sini
waku tume konyo de la katla ka nyane geleta ka nyesuma ka buda dama de do kolu ka nyine ma don kala mana ko hakla de kele fle wa utna jenai nin ko inganye yini ambarana ka foka saka lu sigi senga ukafola ukungele meka tenga woni nyesi angala kana tigila ma umanga ka sababu yake anga finitigi nyama do ukafola kika do ko wati ko fole nyerela ko mali sora suka sana kunu mawuli ka taw yoro la de ko ne chitebine bi nin ko ikwa ka nyini jinya majolina mamena no ko basena ay la ka fo France jamana ko ne ulu ya la tika ka fo China la ka kan ko lu de ke avion e ka do ko do ko asababu yemwe ulu tumbala ka wuli ka jode ke ka wala digu ke ba ko yoro nun ko ne na u mau ka cha ko munu zalo ka cha ko swe ko de se fe ka do ka fo ko France jamana ko ne ka e wuli ka joita ne ka nyesi ka do ka fo yoro ima akoni ngeli me be do ba laptani mini ka do ka fo flawi no e taptal pula ku e flaw ka kulu ulu ya ira ka fo munu ngoni sebe ko jongine be jamana ka wuli ka jobala ile ka jona kutaka tanu e kenya so bibe ni asoro be se ka fura so ka banana ambalana ka fo ko ne be sira bi ko se ka lu bina sigi senga ni kwai mune nana na ka se ka bele dangene ma me dugo de ke anga jamana kono bi basiki bi bo koro bi bo klebe o mana ke sira o sira ala ko sobati ka basiki ni lafiya ni ko to anga jamana kono na mburai ambalana ka fo joro be media soro e franyela fanga kasega wuli ga jokke kasega feretige anyeta kama ni mauka fola ko de timbe ko mena fo deputy joro no e CNT o mi tumbe ni asoro makeme ani mamugo ani kele ulu sugandi le ko fe ambalana ka fo Imam Umaru Jara ale tu ayira ka fo ko ale ko ni ko ale tala ka simbo o mi kera ko koto sena bele ile tumbe yoro nyini ngala yale mani ko mi kele fle akobe na ke choko jmendela ko koto sena Imam Umaru Jara ale kere ko fe ka fo ko ale sintala mo sigile tumbe ka fo ko ale jeni mena blanona anga jamana tigi kura ni asoro betali ke mbandawla ale sebe fura ka tegano bla dogo froye ngonana ni aw hakli bala deputy la kambe na bele ko chateau ambarana ka fo o tema dogole anga deputy bloko nana ka koro ko ale retun gele meka fambe ka sino wa ka do ko ale de sugandira ka bla Imam Umar Jara ale nona ma tobanga fola bi ko ni min kele fle ko de chitemene ko baraw bala ka keto mina ko kelimbe bi do be ka nyini ko de chitemene ko famba bele ile bi ka bo jamana ko wala de fe kuma ko mona te dore munu be nu sugandi le fle usura wa sugandi le do femi kama no nyeta ka nyesa nga jamana ma ala ka sabati na mborai ambalana ka fo do franje flen ko na ka boy ka do ka fo ba flani mugan ko na ka do mugan kele ko na ko ma taman kasarala ni na mi ka do ka fo mali la kana ba ubula kata se ka do ka fo France tawma ku ka do bi fɛn la kana bi u kɔni bɛ k'u dili don kungo kɔnɔna k'a fɔ k'u mago bɛ fɛn min na bi o ye mali ka keleya ni mali ka basigi maa caman ka fɔla ko nin min bɛ ka kɛ bi ko fɛɛrɛ de kan ka tigɛ ka se ka nin baara ninnu sigi sen kan n'o kɛra ko an ka jamana mago bɛ ɲɛda ɲuman min na basigi kɔnɔna k'o bɛ sɔrɔ an bɛ dugawu de kɛ yarabi ala ka kɛ ten n'an bɔra ye an ka duguma kɛlɛkɛcɛw ka ɲɛma ale tun bɛ narankaw fɛ sanyɛlɛma kɔnɔna o kɔni kɛra ka taa ye kɛnɛ ka jigisigi kuma caman f'u ye k'a yira k'a fɔ fɛɛrɛ fɛn fɛn bɛ yen n'o kan ka tigɛ bi ni ala sɔnna ma k'u bɛn'o kɛ don nataw kɔnɔna na sango basigi ni lafiya o bɛ se ka sabati cogo min na ka se ka kɛlɛkɛcɛya yɛrɛ k'a baaraw sigi sen kan an ka jamana kɔnɔna na basigi ni lafiya o bɛ sabati cogo min na n'an bɔra ye an balana k'a fɔ polisi o ye ɲɛma kura e ka dɔn ne k'o sɔrɔ o ɲɛma kura kunun ko i ka dɔn k'a fɔ a baaraw a ka baaraw olu bilala sen kan a ye kuma caman fɔ kɛnɛ kan k'a yɛrɛ k'a fɔ ni ala sɔnna ma fɛn fɛn wulikajɔ ye a bɛna wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔni ka se k'olu sabati basigi ni lafiya kama mali kɔnɔna na a ye kuma min fɔ kunun a kɛnɛ kan an ka lamɛn. n bɛ min fɔ a ko la c'est que an nana min kama ni o y'an ka ɲɛmɔgɔbaw ye min fɔ an ye o ye ka baara kɛ ka fɛn caman yɛlɛma ka baara kɛ contre l'insécurité k'o kɛlɛ k'o bɔ yen le braquage k'o kɛlɛ k'o bɔ yen le terrorisme le djihadisme k'olu kɛlɛ le trafic de drogue le trafic d'armes k'o bɛɛ kɛlɛ n dun fana b'a dɔn ni cɛ minnu bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ a dɔnniya b'u la a fanga b'u la ni ala sɔnna an se ye min ye an b'o kɛ inshallah an bɛna o fɛɛrɛw de tigɛ sisan a bɛna ye. an balona k'a fɔ polisi ɲɛmaaba a fɔra cogo min na u bɛna fɛɛrɛ min tigɛ n'i y'a sɔrɔ n'o kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ ka se ka wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ jamanadenw bɛ k'a ɲini cogo min na basigi fɛ an bɛ dugawu de kɛ o fɔra cogo min na ala k'o bila o sira kan u ka jateminɛ 200 minɛ an ka jamana kɔnɔ bi u bɛna ɲini ka jɔ an ka sɛbɛnfura caman nɔ na ni papiye t'i bolo n'i ye 200 di u b'i bila ka tɛmɛ u ka fu siri o bɛɛ lajɛlen dan na k'a kɛ bi sanga ni waati bɛ ko ka kunnafoni di i bɛ wele bulon ma u tina n'a sɔrɔ o waleyajugu kɛlen kɔfɛ n'o tigiw taara o taalen kɔfɛ u bɛ sɔrɔ ka na kɛnɛ k'a caman na o bɛɛ lajɛlen ka bɔ a kɔnɔna na n'o kɛra fasodenw mago tɛ dɔ la dɛ lakanabaaw ka y'u kɛrɛfɛ sanga ni waati bɛ le kɔnɔna na ka se k'u lakana o ye fasodenw hakilila de n'u y'o hakilila ta basigi ni lafiya u bɛ na an ka mara kɔnɔna na n'an bɔra yen an balana k'a fɔ bi furanjɛla fanga min b'an ka jamana kunna dɛmɛɲɔgɔnya bɛ ta ka ɲɛ suma cogo min na mun ni mun de kan ka kɛ an balana k'a fɔ min ka dɔn k'a fɔ wulikajɔ ye
isa kawjim olu kɔni bɛ ka wulikajɔ de sigi sen kan ko ACT o wulikajɔ kɔnɔna na u taara i ka dɔn k'a fɔ Bamakɔ min ka dɔn k'a fɔ Bulonba kɔnɔna na u selen ye u ni Bulonba ɲɛmaaw ye kɔrɔfɔ dɔw sama e ka dɔn ni ka fɔɲɔgɔn kuma dɔw bɛ minnu y'a sɔrɔ olu ye kumaw ye ka olu fɔɲɔgɔnw ɲɛna basigi ni lafiya kama furancɛla fanga in o ɲɛta kama o sen fɛ dɛ an b'a ladan k'a fɔ u y'u to kɛnɛ kan ye UNTM ka grève min y'a sɔrɔ n'u tɛmɛna a yiral'u la k'a fɔ ko grève min tɛmɛna k'a ma kɛ grève kama fiyewu an b'a ladan k'a fɔ Bulonba kɔnɔna na o kuma fɔr'u ye o kɛra i ka dɔn k'a fɔ u ka nisɔndiya ko sababu ye kosɛbɛ kosɛbɛ Isa Kawjima ale b'a pɛrɛtigɛ d'a ma an ka lamɛn. An y'a fɔ an tɛ se ka foyi kɛ n'o ye ACT appel citoyen pour la réussite de la transition faso ka wele n'an ma se an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw an ka danbetigiw ani kabilaba minnu bɛ yen ani fɛtiɛri minnu bɛ yen k'u kunnafoniya ani fana gafe min y'a to an ye nin kulu in sigi sen kan ni laɲini min ye n'o ye ka camancɛ fanga dɛmɛ a ka faamuya jamanadenw fɛ a nakun ye min ye a ka baara ye min ye o ka se ka waleya ka jamana nafa an k'o tɛ se ka kɛ cogo si la f'an ka se bulon kɔnɔ n'o ye famille fondatrice ye komi an bɛ se diinɛmɔgɔw ma cogo min komi an bɛna se awa kulu wɛrɛw ma cogo min na diinɛ taabolo bɛɛ ani awa fɛtiɛri fɛn fɛn bɛ yen musow denmisɛnninw ani tunkarankew ka ɲɛmɔgɔw nin bɛɛ lajɛlen an bɛ se nin bɛɛ ma munna an kan ka fara ɲɔgɔn kan ka jamana dɛmɛ transition ka kuncɛ hɛrɛ la ka d'a kan n'a ɲɛna an bɛɛ ka hɛrɛ b'o la i mana min bɛ jago kɛ lakana de bɛ yen basigi de bɛ yen i mana min i bɛ tagama lakana de bɛ yen basigi de bɛ yen i mana min i bɛ kalan kɛ lakana de bɛ yen nka o bɛɛ bɛ kuncɛ ni min ye n'o ye kalata ye o ka kɛ hɛrɛ la a ka kuncɛ hɛrɛ la camancɛ fanga nana min kama an nana faamuyali ɲini bulon kɔnɔ nka bulon kɔnɔmɔgɔw ye kuma dɔ fɔ an ye n bɛ sinsin a kan diɲɛ bɛɛ ɲɛ b'a la nin wagati in na nous sommes en direct sur le grand patriarche o de y'a fɔ ko grève min kɛra INTM fɛ ko fɛn bɛɛ kun nɔ fo grève k'u ye sonyani min kɛ u minɛli ɲɛsiraya de kosɔn k'u ye grève kɛ ko donc mɔgɔw ka transition dɛmɛ a ka kuncɛ hɛrɛ la n tɛ Isa Kawjima ka kuma ye dɛ donc nin b'a jira k'a fɔ an nana an na yɔrɔ la wa ni Ala sɔnna an tun limaniyalen don k'a fɔ ka transition dɛmɛ nka dɔ farala limaniya ni danaya kan nka bulon tigi ko ma a ko n ka segin ka na hors caméra an b'o fana kɛ ni Ala sɔnna an tɛ foyi to yen pour que jamana ka hɛrɛ sɔrɔ ni Ala sɔnna an b'o kɛ. an b'a ladan k'a fɔ ni tun ye Isa Kawjima kan ye u ye bɔli min kɛ ka taa Bulonba kɔnɔna na u jigi sigira ka kuma min f'u ye furancɛla fanga dɛmɛni na ni tun ye o sababu ye ni tun ye dantigɛli ye o ko kan u y'a fɔ cogo min na an ka jamana kɔnɔ bi fɛn o fɛn ye basigi ni lafiya ye filɛba wɛrɛ bɛ muso ɲuman na min na cɛ tɛ kelen an ka jamana ala k'a bila o sira kan n'an bɔra ye an b'a ladan k'a fɔ CAPDH ye olu ye ka dɔn k'a fɔ kulu ye kulu min bɛ yen n'a sigilen bɛ bi ka se ka fɛɛrɛ wɛrɛ tigɛ jamana kɔnɔ na bɛɛ lajɛlen bɛ se ka hakɛ dɔn cogo min na o kɛra fara ɲɔgɔn kan bayiw fɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka wele bila jamanadenw ka kulu caman i n'a fɔ lakana tigilamɔgɔw ka taa se kasobo yɛrɛ a baarakɛlaw ka nin bɛɛ lajɛlen ma wele u kana sigi bɛɛ k'i ka hakɛ dɔn mun ni mun de kan ka kɛ ka se ka maaw kunnafoni o kumatigi tun ye maa min ye Negete Jara don a ko kɛra cogo di an ka lamɛn. CAPDH ye tɔn ye tɔn min ni a ɲɛsinnen don adamadenw ka hakɛ lawaleyali ma ani k'a lafasa ani ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin mɔgɔw ma mɔgɔ minnu ni dɛmɛ ka kan. Ayiwa an ye lajɛba min labɛn sariya tigilamɔgɔw cɛ ani jeunes cɛ sifinw cɛ an ye jateminɛ de kɛ k'a fɔ yɔrɔ caman na mɔgɔw bɛ siran ka taa polisiso la u bɛ siran ka taa gendarmerie la u bɛ siran ka taa justice la hali k'a sɔrɔ u ka hakɛw ntarakelen don u bɛ siran ka taa u ka hakɛw ɲini an ye a latigɛ k'a fɔ an bɛ lajɛbaw organiser justice mɔgɔw ani mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka lajɛ organiser olu ani sifinw ni ɲɔgɔn cɛ lajɛ in kɛ kun ye walasa sifinw u ka se ka danaya ta ka da ni mɔgɔw kan u ka se ka ni mɔgɔw ka baaraw kɛcogo dɔn u ka se ka u ka hakɛw lafasa cogo fana dɔn donc an bɛ miiri k'a fɔ mɔgɔw minnu nana yan bi u ye kunnafoni caman sɔrɔ kunnafoni jɛlen kunnafoni jɔnjɔn mun bɛ ɲɛsin justice mɔgɔw ka baaraw ma donc justice mɔgɔw fana bɔra population mɔgɔw ka gɛlɛya caman kalama population u mago bɛ a la ka kunnafoni dɔn u mago bɛ a la ka danaya sɔrɔ ni mɔgɔw ta fan fɛ pour que don nataw la ni u ka hakɛw secteurs ka hakɛw ma u ka se ka fariya ka wuli ka se polisiso la wala gendarmerie la wala justice yɛrɛ la u ka hakɛw lafasa k'u ka hakɛw réclamer donc an bɛ miiri k'a fɔ an ka jamanadenw mago bɛ nin fɛnw na sani mɔgɔw ko k'u sigi ka u poro
ŋunu kumaw kan rumeur kan ka wuli ka se ni mɔgɔw ma ni acteurs ma u ka se ka kunnafoni jɔnjɔn sɔrɔ kunnafoni jɛlen sɔrɔ a bɛ kɛ sababu ye kɛlɛ caman bɛ kɛ mankan caman bɛ kɛ gɛlɛya caman bɛ an ka sigida la o gɛlɛyaw bɛ ban an tun ye polisi mɔgɔ dɔ wele polisi tɔgɔ la an tun ye gendarmerie représentant wele an tun ye justice fana représentant wele wa mun ye kasoladenw marali ani u lakanani olu fana an ye mɔgɔ kelen wele olu tɔgɔ la donc olu bɛɛ lajɛlen kelen kelen de y'u ka services u ka baarakɛtaw fɔ u ka gɛlɛyaw u fana y'o ɲɛfɔ ani mɔgɔw ye ɲininkali minnu kɛ u ye o ɲininkaliw fana jaabi ɲininkali minnu ɲɛsinnen don olu ma. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye degete jarakan ye u y'a fɔ cogo min na n'a kun tɛ dɔwɛrɛ ye faso ka ɲɛtaa ala k'a bulon minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ bi furanjɛla fanga an ka jamana kɔnɔ hali bi u kan ka bilasira k'u dɛmɛ ka hakilila d'u ma kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ n'u ka baara ɲɛsinnen bɔ waleya ma o la i ka dɔn k'a fɔ cɛbɔ dɔ ye Abubakar Diko ale ko n'i ye jateminɛ bi ko furanjɛla fanga kɔni baaraw b'a la ka k'u fɛ nka k'a kɛcogo dɔw ka ɲi nka ko belebeleba b'a jɛ ko sango ni jamanatigi lajɛ bi ko minisiri ɲɛmaa kɔni e ka dɔn k'o de bɛ ka tɛmɛ ni ko bɛɛ lajɛlen ye Abubakar Diko ye kuma min fɔ o filɛ. CNSP ka na ala sɔrɔ o kɛra sababu M5R fi sɔrɔ an bɛɛ tun b'a kɔnɔ halisa an b'o kɛlɛ kelen de la Mali bɛ se ka bɔ ni janfajugu in kɔnɔ cogo min ne Mali bɛnna parce que Mali fasoden jugu dɔw de bɛ yen olu kɛra mɔgɔw de bɛnna la ka Mali dafi kan halisa an bɛ bɔ mɔgɔ kelen la u bɛ manipule la dugu ma olu fana ka kɛ masakɛ ye sabula Mali tɛ se ka kɛ olu dɛrɛta ya ça peut pas continuer tant que o de bɛ se la il faut que CNSP mɔgɔw k'u ɲɛ yɛlɛ u k'o da yɛlɛ u ka mɔgɔw lamɛn mɔgɔw t'u contre la dɛ u nana ala de y'u nana n'u ye ala de fanga d'u ma fanga ye ala de ta ye ni mɔgɔ min k'i b'a kɔrɔ a bɛ f'i kɔ a jɛra Muhamadu Jan mɔgɔ o tan de CNSP de bɛ fanga la bi n'an bɛ se an b'u dɛmɛ n'an tɛ se an b'u dɛmɛ parce que n'a dafara a bɛ dafa an bɛ da la bon an n'o kan an tɛ se k'an bolo croiser o ka kɛ o ye mun ye sisan c'est que sur certains Badaw kɛra président ye suite à une pression de la CEDEAO en son nom c'est un civil mais connaît à la retraite o kɛra vice-président Assimi Taroka o bɛ fa entre temps u nana ni wari nana cogo min a fana kɛra mankanba ye parce que M5 fan dɔw bɛ yen hali sisan u bɛ yen k'olu ma sɔn mais o tɛ transition kɛlɛ o bɛ fa gouvernement sigira mais a tɛ ka don gouvernement bɛ yen non a tɛ ka senti c'est à dire sɔrɔsiw ka wulikajɔ o nɔgɔ t'o la ne yɛrɛ bɛ se k'o sɛbɛntiya pourquoi ne taara fo Zegwa à moins de 3 jours ne tagali fɔlɔ ni papiers bɛnna n segintɔ ni papiers bɛnna o kɔrɔ ye sɔrɔsiw baara la o ye tɛ minnu t'u gana mais u bɛ papiers la c'est quoi qu'on ne bɛ se ka sɛbɛntiya parce que n y'a ye an ka fɔ n ye n ye min fo k'an ja tigɛ tila ka se wa n ye fɛɛrɛ na n ye jɔ fo ka di siɲɛ kan Mokhtar Wane c'est le chef du gouvernement Badaw tɛ se ka bɔ président de la République mais n'a tɛ k'o kɛ dun n'a yɛrɛ b'a fɛ an tɛ ka fɛn ye. Attention, nous vous informons que nous sommes en rediffusion, de cette émission. Obnumeka Jebu Kamila me 600, Ameka Segi Akande, Nankoma, rediffusion. Aniche Akalamelula. Radio Bamako24. Ambalodan Kafo, ni tuye Abubakar Diko ye, ou ya foto mina, mi kado kafo, jamanatigi ko sigiro. Tiɲɛ don k'a tɛ ka koba kɛ olu ɲɛ kɔrɔ ala k'a kɛ ɲuman ma Mali ɲɛ ta k'o sabati n'an bɔra ye Yurusukaw fɛ yen olu ye wulikajɔ kɛ an b'a lɔn k'a fɔ cɛ dɔw k'a kun kɛlen bɛ ka suna tigɛ maaw ɲɛ na denmisɛnnakaw de sigara ka fɛɛrɛ balilen tigɛ ka tila ka wulikajɔ kɛ fo k'a sɔrɔ k'a minɛ yɔrɔ yɛrɛ la k'a tun ye marifa yɛrɛ bɔ nka u y'a minɛ ni k'a di lakana tigilamaw ma o min kɛra u tilala ka taa lakana tigilamaw o dugusajɛ filanan ka taa yɔrɔw fa k'a ye ko n'a sɔrɔ n'a tini kana bila maa kofɔlen min minɛna a kɛlen o kɔfɛ ne ka tila ka maa wɛrɛw kofɔ u ye wulikajɔ kɛ ka taa fo i ka dɔn k'a fɔ kuri ka taa tɛgɛ da i ka dɔn k'a fɔ maaw ka ɲi ni maa kofɔlen a tun bɛ baganw i ka dɔn olu sun a tun bɛ wulikajɔba kɛ ka se ka gɛlɛya caman da ni ka ɲɛsin maaw ma a wonbaliya min kɛra sifinnakaw olu ka ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Sanusi Sumana ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. Ne tɔgɔ ye Sanusi Sumana ne bɛ Yurusu yan. Bon an lajɛra bi Yurusu gendarmerie da la k'a kɛ an yɛrɛ ka laɲini ye ani gɛlɛya mun b'an kan an ka sigida la n'o ye Yurusu kɔnɔna ye yan. Sabula a bɛ wagati jan bɔ a bɛ i n'a fɔ fo kalo 3 ɲɔgɔn anw tɛ sunɔgɔ lafiya yɛrɛ t'anw ye an ka bagan mara ni fɛnw bɛɛ tiɲɛna bingannikɛlaw bɛ na don an kan k'an ka baganw foni k'an to sunɔgɔw la u y'a kɛ yɔrɔ caman na a saga yɛrɛ n'a a baw an tɛ se k'a dafo bon maintenant ala tora ka masaya la an kɔni anw farala ɲɔgɔn kan an bɛ ɲɔgɔn wele sufɛ ni dugu tilala dɔɔnin donc an bɛ kunnafoniw di ɲɔgɔn ma k'a essayer ka munumunu yɔrɔw la donc ala tora ka masaya la sura an ni kalabanci dɔ kɔni karila ɲɔgɔn na ala y'a kɛ a ma se ka sɔrɔ mais sɔgɔma komi ne yɛrɛ bɛ gare la ne de y'a ye ne sɔmina la donc sɔmu kɔnɔna na ne ye a di fanga tigilamɔgɔ dɔw kun bɛ n y'a di olu ma an kun b'o fɛnw de kɔnɔna na
yani aka ɲininkaliw bɛ ban faamaw fɛ bon ne bɛ welewelekan min dan dɔrɔn anw bɛɛ ye maralikɛlaw de ye an fɛn fɛn bɛ yan marali ka di bɛɛ ye sonyɛli y'a nɛgɛ bɔ dɔw la maintenant kalifa yɛrɛ bɛ yen parce que kalifa minnu yɛrɛ taara kɔnɔ o de ka ca donc ne bɛ mun fɔ mɔgɔw ɲɛna dɔrɔn jeunes an k'an bolo di ɲɔgɔn ma toujours parce que bolo di ɲɔgɔn ma de bɛ na ni fanga ye n'an ma bolo di ɲɔgɔn ma an tɛ se mɔgɔ kelen tɛ se ka zo minɛ ninnu minnu filɛ ka nin gɛn sura kulu de don ni marifa ciko tɛ n'u y'a sɔrɔ u b'a minɛ mais ni mɔgɔw ma fara ɲɔgɔn kan a ma nɔgɔn ne y'a fɔ bɛɛ ɲɛna c'est à dire bɛɛ ka bɔ mɔgɔ kulo bɛ n kan na nin wagati la bɛɛ ka bɔ ni su kora hali n'an ma ɲɛ k'a fɔ an bɛ sunɔgɔ an ka wagati dɔ d'an yɛrɛ ma nous les jeunes an ka se k'an ka yɔrɔ lakana tenitigilamɔgɔ ninnu an b'a fɔ k'u tɛ se mais u ka dɔgɔ o tɛ dugu dɔ i b'a fɔ an b'a dɔn cogo min na baara ye tiɲɛ ye mais anw de ye yankaw ye anw de bɛ yan dɔn an de b'a dɔn fɛn minnu bɛ ka dérouler fɛn dɔ bɛ yen an b'a mɛn dugu kɔnɔ agent t'a mɛn donc kunnafoni dun tɛ se ka to ka di kuma bɛɛ i n'a fɔ an yɛrɛ bɛ ka kɛ donc an filɛ ka nin mun kɛ n'an ye mun minɛ an bɛ fɛɛrɛ kɛ k'a di fanga tigilamɔgɔw ma donc maintenant baara in kɔni f'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma de an bɛ segin o de kan kuma bɛɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an minnu bɛ yan nous les jeunes an minnu ye denmisɛnninlamɔgɔw ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma anw filɛ ka nin mun kɛ u k'anw dɛmɛ k'anw timinadiya ka courage don an na an tɛ ka kɛ fɛn wɛrɛ kama an bɛ ka kɛ an ka yɔrɔ lakana de kosɔn an ka bagan mara ni fɛnw bɛ se ka yiriwa cogo min na i bɛ saga siri tile fila dɔ bɛ n'a foni i bɛ saga siri tile fila dɔ bɛ n'a foni fo ka kɛ sababu ye mara nɛgɛ bɔra mɔgɔw la donc vraiment an bɛ weleweleda min kɛ yan Yurusu a mɔgɔw faama k'a daminɛ sanfɛ fo dugu ma u k'anw dɛmɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ni baara in bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na an filɛ k'a daminɛ cogo min na an ka se ka se sɔrɔ an ka kow la ani an ka mara ka se ka yiriwa ala sago sago. Voilà, ne tɔgɔ ye Mahamadu Dawu ne ye Yurusu jeunesse président local Shura ani cɛ in karila ɲɔgɔn na Shura a kɛra 3h wagati wala a donna min fɛ yen o de an bɛɛ wele komi an ka numéro bɛɛ bɛ ɲɔgɔn bolo an ye kulu dɔ sigi pour que su fɛ an bɛ se ka an ka finitigiw dɛmɛ cogo min na biriganikɛlaw kana se ka don an ka dugu kɔnɔ an b'o kɔnɔna na Shura a donna an sigiɲɔgɔn dɔ fɛ yen o fana ye bɛɛ wele an nalen an nana sɔrɔ a kɔnɔ ka moto jɔlen kan mɛ a yɛrɛ tɛ yen o y'a sɔrɔ a ye fɛn dɔw minɛ o kɔnɔna na an y'a kɔ gɛn min kɛ a natɔ la a ye mugu ci a kɛlen ka mugu ci bon tiɲɛna a kɔni tunna an ma ye nka o kɔnɔna na an ni min bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ baara kɛ gare la an fana ye information di ɲɔgɔn ma sɔgɔmada in na ale fana y'a ye gare la a y'a di fanga tigilamɔgɔw ma an bɛ min ɲini fana an ka finitigiw fɛ u ka fara an kan an ka jɛ ka nin baara in kɛ ɲɔgɔn fɛ. an b'a dɔn k'a fɔ ni tun bɛ tali kɛ Sanusi Susumana u y'a fɔ cogo min na u ka wulikajɔ fɛ ka yɛrɛlakana ta ka ɲɛsin u ka mara ma o de kama u sera ka nin wale ninnu kɛ ni bɛɛ ye nin kɛ i ka mara kɔnɔ a dɔ bɛ dɔ la walejugu kɛbaaw danbi siri u ka kɛta la ala k'u hakili sabati n'an bɔra ye Seku Usumani Mara Nayidara san yɛlɛma in ale ye dugawu kɛ a n'o kɔfɛ hakilila min b'a la an ka lamɛn. An bɛ fɔlɔ ka setigi ala fo ka ala barika da ka ala wale ɲuman dɔn ka sɔli an ka kiraba in kan ni o ye Muhamadu ye sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ka sɔli a so dungɛ sanimanw kan ka sɔli a ka sahaba ɲumanw kan n'an bɔra ye an b'an ka foli ɲɛsin a silamɛ bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an b'an ka foli ɲɛsin an balima kerecɛnw ma minnu bɛ an fɛ Mali kɔnɔ yan ani minnu bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ k'a fɔ u ka seli ani u ka nin ɲɛnajɛ in ayiwa k'a ɲini ala fɛ ala ka hakili ɲuman d'an n'u ma ka san caman yira an na Mali kɔnɔ yan anw fɛ yan foyi tɛ Mali silamɛ ɲumanw ni kerecɛnw cɛ bɛn kɔ o kɔfɛ ala ye diɲɛ bɛɛ lajarabi bi k'a ka se yira se bɛ dan ala de ta la a bɛɛ b'a kalama cogo min na n'o ye an filɛ covid-19 ko min kuma na nin alhamdulillah a ye mɔgɔ caman bɔnɛ a nin na diɲɛ kɔnɔ hali an yɛrɛ fɛ Mali kɔnɔ yan a kɛra mɔgɔ caman sababu ye fɛn o fɛn bɛ se ka nin kunbɛn anw silamɛw ka sira kan ka tuubi ka segin ala ma i bɛ tiɲɛni min na ka bɔ o la ka ala yafa deli n'i kɛn bɛ ka mɔgɔ min fana tɔɲɔ ka yafa ɲini o tigi fɛ o de bɛ ala ka funu da an ka kira ye o de fɔ an ye sallallahu alaihi wa sallam tuma na an k'an janto docteurs ye ladili minnu kɛ an k'an jija k'u labato parce que diinɛ o y'a dama ko wɛrɛ tuma na ni docteurs ye yamarukan minnu fɔ an ye sariya b'a ɲini an fɛ an ka diɲɛ ni o ye an k'o labato docteurs dun ye min ɲini fɛn dɔnnen don ko saniya an k'an tɛgɛ ko kuma bɛɛ ni safinɛ ye o kɔ tɛmɛnen kɔ bolodon ɲɔgɔn bolo an k'o nɔgɔya ɲɔgɔn anbaranseli an k'o nɔgɔya an k'an janto masike ka ye an na an bɛ gɛrɛ mɔgɔw la ou bien n'an bɛ don jama na an ka masike don ko ni o kɛra ni ala farala an kan o bɛ dɔ bɔ bana in tɔɔrɔ la mɔgɔ caman bɛ se ka kisi a ma kumana nin kɛnɛ in kan o conseil islamique tɔgɔ la an b'a ɲini ala fɛ se bɛ ala min ye ala min ɲɛ bɛ gundo la ale ala ɲɛ bɛ bange na a ka hinɛ Mali la nin bana jugu in ala k'a ɲɔni ka bɔ an kan k'a ɲini o ala kelen fɛ a ka hinɛ diɲɛ bɛɛ la nin bana jugu in
a ka ɲɔni ka bɔ diɲɛ kan an bi o ɲini ala fɛ ka tila k'a deli ala fɛ nin sankura min n'o daminɛtɔ filɛ n'o ye tubabu san ye an b'a ɲini ala fɛ ala k'a kɛ an ka jamana ka hɛrɛ san ye ala k'a kɛ an ka jamana ka bɛn san ye ala k'a kɛ an ka jamana ka kelenya san ye dekun minnu bɛ an ka jamana in kan an b'a ɲini ala fɛ nin tubabu sankura min daminɛtɔ filɛ ala k'a kɛ sababu ye ka dekun bɛɛ ɲɔni ka bɔ jamana in kan mana an bi aw fo ka segin ka aw fo k'a ɲini aw fɛ sigi ɲɔgɔntɔɲɔgɔn don kumakan dekun b'a la an ka yafa ɲɔgɔn ma an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka yafa ɲɔgɔn ma an ka ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ n'o kɛra an mago bɛ fɛn o fɛn na ni ala sɔnna nin diɲɛ in na an b'a sɔrɔ. an b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Seri Usumani Maradana Haidara kan ye Haut Conseil Islamique ɲɛmaaba don bana in yarabi ala kan kisi a kasara ma an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra ye an b'a lɔn k'a fɔ lakɔlita o kuma min tun bɛ sen na maaw bara la lakɔlita dɔw ko a na ta dɔw ko a ti ta kuma min na faso bɛ ci yɛrɛ fɔ o kɛra kɔsa fɛ waati yɛrɛ selenkɔrɔ kɔ o kɛra i ka dɔn k'a fɔ a kunnafoni dili ye o y'a sɔrɔ kalanso dɔw bɛ ka kɔrɔ olu kun t'a la ni sen in na i ka dɔn a bɛɛ lajɛlen donna na o kɛra sababu min na an wulila ka taa COPEC la o directeur n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Ismail Fane mun de nana ni nin ye. o ko yɛrɛ ye an dabala ban ekɔlidenw nalen kɔfɛ de an y'a sɔrɔ information carilen don bɔlɔlɔ sanfɛ olu ye ko ye ko minnu ni an t'olu ta dala ten kosɛbɛ o de kama an ye ekɔliw dayɛlɛ donc ka se ka an ka baara kɛ o kɔfɛ donc gouvernement ka sɔrɔ k'i prononcer ko ka ekɔliw datugu ka sababuya kɛ bana cɛjuguban b'an kan n'o ye coronavirus ye nin ko ye dabalibanko de anw yɛrɛ bolo denmisɛnninw ma kalan salon ka tila ka n'a ye tuguni kumaw nana fɔ ko ekɔli mina dayɛlɛ mɔgɔw taar'u ka wari ta ka don ka établissementw la cogo min na ka denmisɛnninw kunbɛ ka ɲa o denmisɛnnin mansaw fana nana k'u ka wariw fana sara n'a nana fɔ ko ka na ekɔli datugu ni datugu togo la tantɔ mesure d'accompagnement k'an ye foyi ma ka ɲa kuma ka ca et chaque fois n'u bɛ décision ta u bɛ éducation de fɔ donc an ka ministère a ka kan ani éducation ministère u ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma kumakanw ka se ka kɛ kelen parce que n'i ye nin yɛrɛ jateminɛ i b'a ye k'a fɔ papier fila de bɔra papier fɔlɔ min bɔra formation professionnelle kun concerné t'a la mais papier filanan min nana bɔ u nana formation professionnelle concerné a la ka école privée ni parents d'élèves ka an bɛɛ don a la donc ko ka école datugu nin ye dabalibako ye anw bolo coronavirus carilen don jamana min yɛrɛ kan tubabuw fɛ yen i b'a ye olu bɛɛ ka école dayɛlɛ la bi mais u ye mun kɛ u ye dɔ fara mesure barrière kan ka se ka écoledenw protéger ne bolo Mali la bi kalan tɛ jamana min kɔnɔ kalanw jɔlen don bandiyaw bɛ ka caya ne bolo aw kana ka a fɔ ekɔlitigiw ye an ka dɔ fara an ka mesures kan ni an ka ekɔlisow jateminɛ an ye masigi don in daminɛ a mɛnna depuis président kɔrɔ depuis o ma masigi ko kɛlɛ daminɛ fɔlɔ o y'a sɔrɔ masigi bɛ an ka ekɔlidenw bolo ne bolo gouvernement fana tun b'o de fɔ ekɔlidenw ye k'a fɔ ekɔlitigiw a ye masigiw ɲini a k'a d'a ka ekɔlidenw ma a ye geliw d'u ma u k'u tɛgɛw ko safinɛ na n'a fɔra ko ekɔli publique la ko mɔgɔ 100 bɛ kɛ kilasi kelen kɔnɔ mun b'u bali ka kɛ rotation ye groupe dɔ ka na sɔgɔma groupe dɔ ka na wulada fɛ mais n'aw nana ekɔli datugu ni datugu togo la tantɔ o ye dɔ de faralen degun kan parce que masa minnu bɛ yen n'u denw ka ekɔliw sara walima promoteur minnu bɛ yen n'u bɛ location na olu ka ko bɛna kɛ cogo di a dɔw dun bɛ yen ni kalan ma kɛ olu tɛ mɛtiriw sara olu mɛtiriw fana bɛna taa chômage la denbayatigiw de don vraiment gouvernement k'a lajɛ ni n'a ɲɔgɔnnaw bɛ kɛ siɲɛ wɛrɛ u ka promoteur d'école wele ka kuma fɔ an ye joona avance la an ka se ka précaution ta sinon a tantɔla ma gɛlɛyara dɛ ne kɔni ye nin bila mun na min kɔnɔ dɔrɔn i bɛ taa sɔrɔ kungo wɛrɛ bɛ gouvernement da la sinon i kɔni tɛ k'a fɔ ko coronavirus kɔni k'u b'o kunbɛn mariage bɛ ka kɛ dimanche o dimanche cortège bɛ fan bɛɛ mairie-daw bɛɛ falen don mɔgɔw corilen don ɲɔgɔn kan sotrama kɔnɔ masque t'u u da la an ma se ka suguba kɔnɔna ta bali misiri yɛrɛ kɔnɔ jamaw bɛ taa don misiri kɔnɔ an ma sensibilisation kɛ u ka se ka masque di mɔgɔw ma mɔgɔw n'a ka don misiri kɔnɔ cogo min na ka se ka bana kunbɛn aw bɛna baga ekɔli de ma ko ka ekɔlidenw protéger alors que ekɔlidenw dun mɔgɔ bɛ kalan na n'a fɔra yɛrɛ ko kalo 9 yɛrɛ m'u bɛ kalan o yɛrɛ dafalen tɛ kɛ ekɔlidenw fɛ ka tila tuguni ka na ekɔli datugu ko coronavirus ɲɛsiranya kama ne kɔni bolo kungo wɛrɛ de b'u da la u ma se k'o gérer ka ɲa u nana ekɔli ko k'o dabiri parce que ne tun y'a mɛn k'a fɔ maître minnu bɛ kɛlɛ article 39 nɔfɛ olu ka sarako jɔlen don olu tun bɛ fɛ ka wuli u ka sarako kɛlɛ la o de nana ni nin mesure fana tali ye ne kɔni bolo wari de t'u kun ka maître ninnu ta d'u ma yanni olu ka wuli ka grève kɛ o tuma u bɛ ekɔli yɛrɛ datugu sa ka sababuya kɛ coronavirus ye sinon mariage bɛ ka kɛ dimanche o dimanche a bɛ ka kɛ jeudi o jeudi cortège bɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ la ni mesure ma ta olu la a fɛn fɛn ye nin ta a bɛɛ dɛmɛ kalan na faransi ni canada ni états-unis u ka fantanw t'u denw ka kalan mun de la
fasodenw fanba dalen tɛ coronavirus la Mali kɔnɔ. O ye wajibi ye o parce que élection kɛra coronavirus kan. Premier ministre kɔrɔmu kun bɛ n'o kun ye Dr Boubou Cissé. A ko coronavirus do coronavirus tɛ ko élection ka bɛ kɛ. Donc o yɛrɛ mɔgɔw bila duti la. Wa o élection kelen kɛra o kɔfɛ an m'a mɛn k'a fɔ ko coronavirus yera a maa kelen si la. Vote ka tila ka kɛ o bureau de vote minnu bɛ ni comptelu ni fɛnw kun bɛ k'a kɔnɔna la. Parti mɔgɔ bɛɛ bɛ bureau kɔnɔna la. O mɔgɔ kun ka ca ni maa 50 ye. An m'a mɛn k'a fɔ ko coronavirus yera a mɔgɔ kelenw na. Ni bɛɛ kɛra jamana ɲɛmɔgɔw ɲɛna. M5 ka nin bɔli ba in kɛ siɲɛ kelen tɛ siɲɛ fila tɛ. Mawuludu kɛra yan nɔ an bɛɛ ɲɛna yɔrɔ bɛɛ fɛ. O si ma bali coronavirus kama. Aw bɛna mɔgɔw ka école de ta ka o datugu ko parce que coronavirus ɲɛsiran in kama an b'a f'u ye u ka kow lajɛ. U ka kow jateminɛ ni ji ɲɛma jɔlen ye. N'i y'a mɛn jamana éducation de don. Éducation tɛ jamana o jamana na o ye jamana fu ye. Donc u kana kulonkɛ éducation na. A fɔra ko ni transition nin bɛna Mali kura bange o tuma na Mali kura tɛ taa éducation kɔ. U ka tila ka lajɛ écolesow fana na dɔw de fana bɛ taa karata buguni dɔw ta k'a jɔ dɔrɔn ka drapeau bila ɲɛma ko donc ko école b'olu bolo. I bɛ taa sɔrɔ a pédagogique t'u la a foyi t'u la a agrément yɛrɛ t'u bolo u ka olu jateminɛ kosɛbɛ école ko la nin bɛɛ ye degun ye école ko fan fɛ. U ka wuli u ka kɛlɛ kana ka kɛ o dɔ de ye donc ka solution ɲini na joona sinon a kɛlɛ bɛ degun ye an promoteur dégolo ma kosɛbɛ. An b'a dɔn k'a fɔ ni tun ye Ismaël fana kan ye an bɛ dugawu de kɛ fɛn fɛn ye hakili ɲuman ye ka se k'an ka jamana ta ɲɛ Ala k'o sabati. N'an bɔra ye an bɛ taa jamana kokana na Mohamed Samake mun b'i bolo bi. An karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Europe jamana kan Europe dugu min bɛ n'o ko Norvège kunnafoni y'a yɛrɛ k'a fɔ fɛn min ye dugukolo yɛrɛ k'o dɔ kɔni kɛra ye a kɛra Norvège marabolo min na a wele ko ASK a yɛrɛ k'a fɔ lakanabaaw kɔni tun bɛ wulikajɔ la ka walasa ka maaw kɔni ɲini sabu a kɛra sababu ye ka se ka yɔrɔ dɔw kɔni kari k'a bɛ maa 5 ɲɔgɔnna bɔ minnu kɔni su kɔni sera ka sɔrɔ ko wa ko lakanabaaw bɛ wulikajɔ halisa walasa ka se ka maa tɔw kɔni sɛbɛkɔrɔ ɲini n'an bɔra an bɛna Niger kaw fɛ Niger marabolo min n'an b'a wele ko Wololama a yirala k'a fɔ fɛn min ye marifa majugu ye n'o ye kɛwale jugu kɛbagaw ye k'olu kɔni taara bi duguden dɔ ka ni marabolo in kɔnɔna na ko a ma nɔgɔya kosɛbɛ dɛ ko fɛn min ye maa 100 bɔɲɔgɔnko ye k'u kɔni ye olu kɔni bɔnna u la ko wa wagati ko dɔ bɛ ka fara mɔgɔ sata kan n'an bɔra an bɛ taa RDC jamana kan a yirala k'a fɔ fɛn min ye san kura walantaw ye n'o ye san 2000 ani mɔgɔ ka taa bila san 2021 na ko olu walantaw kɔni ko a yirala k'a fɔ ko kun kan ka daminɛ janvier kalo tile 5 ko nka k'a bɔra dɔgɔkɔrɔ dɛ ko sabu jɛkulu min bɛ n'olu kɔni talen don walasa ka coronavirus baara kɔ o kɔni kɛlɛ olu ni ministre min n'ale bɛ kalanko kunna na ko y'a yira k'a fɔ ko nin waati na ko coronavirus bana ko a ka ca kosɛbɛ ko de kama sa ko walanw tɛna se ka taa ko de kama ko ministre y'a laɲini kɛ k'a lɛse k'a yira k'a fɔ ko fɛn bɛ kalanso ko a bɛɛ lajɛlen ka datugu nin waati na walasa sɔnni u ka fɛɛrɛw sɔrɔ coronavirus bana ko la n'an bɔra yen an bɛ na Arabie Saoudite kunnafoni yɛrɛ k'a fɔ Arabie Saoudite kaw fɛ yen ko fɛn min ye Arabie Saoudite jamana ye ale ni Qatar ko gɛlɛya tun b'u ni ɲɔgɔn cɛ ko ɲinan y'a san 3 ye ko de sababu la Arabie Saoudite jamana kun y'u kɛ duguma siraw fo ka taa se sanfɛ siraw ma ka se ani jikan siraw ka se olu datugu ni Qatar cɛla ko nka k'an bɛ don min na ko bi kɔni ko bɛnɲɔgɔnyaw nana ko sikafɔw nana ko a bɛɛ lajɛlen kɔni bilala a nɔ la n'an bɔra yen an bɛ taa Angleterre jamana kan kunnafoni yɛrɛ k'a fɔ Angleterre jamana u ka premier ministre n'o ye Boris Johnson ale y'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye coronavirus bana kɔni ko a bɛ ka ca kosɛbɛ ko fɛn min ye a tako kura ye n'o ye coronavirus bana kura ye ko o min bɛ sen na olu fɛ yen k'o bɛna kɛ sababu ye Angleterre jamana bɛɛ lajɛlen an bɛ wele ko confinement ko olu bɛna don o la fo ka taa se février kalo ale tile 15 ɲɔgɔnna ma an karamɔgɔ an bɛ sɔrɔ ko kunnafoni la kuma bani an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya n'a fɔra jamana bɛɛ lajɛlen ka datugu o t'an ta yɔrɔ ye Ala kana yen tali sira don an kɔrɔ nin waati na ka bana in ka bɔ diɲɛ bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na nin de bɛ dan sigi kunnafoni la bi min lasira balimakɛ n'aw denkɛ fɛ Abdoulaye Kulubali ka foli ni tani ka ɲɛsan bɛɛ lajɛlen ma minnu bɛ k'an lamɛn jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan aw ni cɛ ka tulomajɔ la ka to bɛ nin kan a k'an bɛn don wɛrɛ nin kɛnɛ kelen in kan